an ka fɛɛrɛ kɛ denw ka bɔ dɔrɔgu ta la denw ka bɔ dɔrɔgu ta la i cɛmannin don i ka bɔ dɔrɔgu ta la i musoman don ka bɔ dɔrɔgu ta la denmusow fana a y'a denbatigiw n b'a fɔ aw ye fana a y'a denw bɛ tugu cɛ min kɔ a y'a ɲina k'a dɔn den bɔ ni min bɛ bɔ a y'a ɲina k'a dɔn cɛmisɛnnin 4 o ka jɛ mɛlɛkɛni san 14 na est-ce que a ka kan est-ce que mɔgɔ kan k'o cautionner wa est-ce que o kan ka bɛn mɔgɔ ma wa hali n'a sɔrɔ i tɛ den dɔn waliden dɔ de don donc a y'an tɔɔrɔ ɲagata wale min taara ka den sɛgɛrɛ n'a tɔgɔ ye ko Korotumu n'o ye cɛmisɛnninw ka ɲagata ye n hakili la anw delila ka mouvement dɔ kɛ Kati yan nɔ dɔrɔgu ko la nka hali ni min den hali ni ne yɛrɛ den bɛ n'a bɛ dɔrɔgu ta a ye taa ka taa minɛ a sen na polisi ye cɛmisɛnnin caman cɛ ka taa n'u ye k'u defeere caman ba sera ne ma pour n ka ne tɛ intervention kɛ ne yɛrɛ sen b'u minɛni na non seulement u bɛ dɔrɔgu ta k'u yɛrɛ tiɲɛ k'u ka du danbe b'u la ka taa don musomaninw kan ka musomaninw tiɲɛ ka far'u kan ka musomaninw fana dege dɔrɔgu ta la cɛmisɛnnin 4 o ka jɛ mɛlɛkɛni san 14 na est-ce que a ka kan est-ce que mɔgɔ kan k'o cautionner wa est-ce que o kan ka bɛn mɔgɔ ma wa hali n'a sɔrɔ i tɛ den dɔn waliden dɔ de don donc a y'an tɔɔrɔ donc anw b'a yira anw ka fɔ musow ko anw ma jɛ ni nin waleya in ye bingali bɛ kɛ dɛ hali an taalen na dennin ka sangafo la u y'a fɔ an ye k'u binna musomanin 2 ka yen nɔ kelen bɛ o binna kan ka tila k'a ɲɛ wɔgɔbɛ ka taa fili kɔlɔn kɔnɔ kelen bɛ o binna kan k'a lada somɔgɔw b'a datugu parce que n'a kɛra ka ban denbatigiw yɛrɛ de bɛ ko tiɲɛ o de b'a datugu u b'a dɔn k'a fɔ bin kɛr'u den kan dɛ mu bɛ birifini bir'a da la pour que a kana mɛn mɔgɔ kan'a dɔn o de b'a ka ko tɛ ban o donc an kɔni sigira yan bi an b'a yira bɛɛ lajɛlen na Mali bɛɛ Kati dɔrɔn tɛ dɛ Mali bɛɛ nin ka condamné avec la dernière rigueur k'a fɔ k'o tigiw bɛɛ bila k'u baw taara ko ka taa delili kɛ n k'o delili kɛra anw kɔfɛ n'a kɛra ɲɛ olu yɛrɛ fila ni cɛ tigɛ fɔlɔ parce que baara bɛ siri olu la fɔlɔ pour que u k'a dɔn wale min kɛra ko mɔgɔ man ka deli k'a la surtout i yɛrɛ woloden ka t'i yɛrɛ bila i malo kɛnɛ kan a ka kɛ maloko de y'u bolo donc vraiment ne bɛ min fɔ musow ye an y'aw wele bi ni ɲɔgɔn 2 kana kɛ Kati kɔnɔ tugun mun b'o bali anw denbatigiw bɛɛ b'a fɔ k'an ka musomanin mara ni musomanin b'a jɔn ka denmuso mara dencɛ yɛrɛ bɛ mara o dencɛ bɛ mara n'i y'a ye dencɛ bɛ k'a commencera dɔrɔgu ta la a ɲini k'a origine dɔn mɔgɔ min y'a don a la hali n'a teri de don n'a bɛ diɲɛ d'a ma a gɛn ka bɔ i den kɔ ni den fana bɛ dɔrɔgu ta a di polisiw ma o k'a datugu pour que a hakili ka sigi donc bɛɛ k'i jija mara la vraiment an ka mara segi so marabaliya in o de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye den tɛ fa dɔn tuguni den tɛ ba dɔn tuguni den t'a fa ɲɔgɔn dɔn den t'a ba ɲɔgɔn dɔn ni 31 sera ka ban dɔ fa de bɛ wuli u la u ka dɔrɔguta yɛrɛ tɛ wuli fɔ 31 don parce que n'u ye dɔrɔgu in ta u bɛ fɛn min kɛ ils ne sont même pas maîtres d'eux-mêmes u yɛrɛ t'u yɛrɛ ma hɔrɔn ye tuguni u bɛ se ka mɔgɔninfin da k'a kantigi u t'a dɔn k'u ye ko kɛ yɛrɛ 31 ye fête ye mɔgɔ bɛ nisɔndiya kɛ mais i kana taa dɔ den bɔnna a nin na ninnu ye nin min kɛ ka nin ta yan nɔ fɔ Jalakɔrɔji Kati m'u bɔ fɔ Jalakɔrɔji donc vraiment ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na bi n bɛ kuma a min bɛ n dusukun na Ala dɔrɔn de b'a dɔn donc bɛɛ k'a den mara i den cɛman o den musoman o a ye to an ka denw mara an ka fɛɛrɛ kɛ denw ka bɔ dɔrɔgu ta la denw ka bɔ dɔrɔgu ta la i cɛmannin don i ka bɔ dɔrɔgu ta la
i musoman don ka bɔ dɔrɔgu ta la denmuso fana a y'a denbatigiw n b'a fɔ aw ye fana a y'a denw bɛ tugu cɛ min kɔ a y'a ɲini a k'a dɔn den bɔ ni min bɛ bɔ a y'a ɲini a k'a dɔn n'a se k'a bali a k'a dɔn ni mɔgɔ ɲɛnama don ni dɔrɔgu ta la don cɛmisɛnninw bɛ dɔrɔgu ta u bɛ ka musomanin bɛɛ dege dɔrɔgu ta la ekɔliso yɛrɛ kɔni tɛ o kɛra dɔrɔgu feere yɔrɔ ye donc an bɛ kuma ni mɛtiriw fana ye vraiment u ka denmisɛnninw kɔlɔsi dɔrɔgu bɛ feere ekɔliso la de komi i bɛ petit pain feere cogo min na ou bien i bɛ bonbon feere cogo min na a bɛ ekɔliden tila bɛ ka saki kɔnɔ donc mɛtiriw k'u sen jɔ u sen jɔyɔrɔ la vraiment ce problème de drogue là a ka bɔ jamana kɔnɔ a ka bɔ Mali kɔnɔ hali ni faamaw ye décision ta ko a kana don n m'a dɔn fichaw an t'a dɔn ko a kana don mais a bɛ don ni fan bɛɛ ye n'a donna minnu b'a feere muso dɔw yɛrɛ b'a feere minɛ muso dɔw y'a k'u ka jagokun de ye olu se ka wari sɔrɔ ni dɔrɔgu feere tɛ hakɛ b'a la dɛ i b'a kɛ yan i bɛ denmisɛnnin fɛn o fɛn tiɲɛ kɛ wala yomalikiyama tɛ jɔn i bɛ taa ɲininka a la parce que nafolo min don nafolo haramuyalen de don haramu nafolo de don donc ne kɔni bɛ min ɲini o de ye nin ye a kɛ to b'a ka sala Mahamadu ni donna min gasi la o ka yafa ma nin wale in kɔni kɛra anw na k'a fɔ ko mara tɛ du kɔnɔ a y'an tɛ se ka fɛn fɔ la mara bɛ du kɔnɔ mais diɲɛlatigɛ la jɔnni ni ko ko y'i sɔrɔ i b'a da Ala kan den in b'a du kɔnɔ cogo min na anw mamuso bɛ ka den kɛ cogo min na Ala t'anw yɛrɛ minɛ ten a tɛ sunɔgɔ ni den t'a kɛrɛfɛ a tɛ marcher ni den t'a kɛrɛfɛ a taara traitement de la nin ko kɛra ta hali sisan musokɔrɔba tɛ ka se ka makun an k'an bɛ bɔ k'an bɛ taa min k'an bɛ na kafo la den ka ko la an yɛrɛ bɛ Ala de deli a k'an dɛmɛ ni dugawu ye Ala ka musokɔrɔba in kɛ sitigi ye a ko kɔfɛ téléphone t'a bolo hali jupe den t'a don hali jupe a t'a don a bɛ maloya n'a ye sisan nɔ yɛrɛ o k'a tɛ mɔgɔ fo k'a sɔrɔ maloya de b'a kan ala ni a bɛ maloya cogo min na mais an bɛ Ala de deli Ala ka hinɛ den na Ala ka yafa ma Ala ka kaburu nɔrɔ Ala k'aw sara ni ba. Wa jama aw salamu alaikum bɛɛ ni ci yɛrɛ ye aw ɲuman nana cogo min na Ala ka bɛɛ ɲuman sigi to o cogo la fɛn min ma mɔgɔ min natɔ sɔrɔ ka n'o tatɔ sɔrɔ vraiment kuma tɛ anw da a fɔ kuma tɛ anw da wulada in na ni dusukasi tɛ fila ye don min ko bi ko in kɛ don ni bi cɛ kati muso bɛɛ bɛ dusukasi la kati muso bɛɛ bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ Ala ye mun dɔn o de ye wasakɛ den b'a nana sisan a y'i sigi a ma se ka kuma an bɛɛ ni ɲɛji de bɛ ɲɔgɔn na Ala ye mun dɔn o de ye wasakɛ muso bɛɛ de ye kelen ye ne ba ye kuma bɛɛ fɔ ne b'a a ta tɔni dɔrɔn de lase n'o tɛ ne tɛna na se ka foyi fɔ ale ma mun fɔ a dɔ la mun ye vraiment ne b'a ɲini denba bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la k'i hakili to den na k'i hakili to cɛw la k'o ka ca bolo mana funu dɔrɔn a bɛ d'a tigi kɔrɔ ni bolo fununa dɔrɔn a bɛ d'a tigi kɔrɔ ka n'a ye nin kɛra nin den na a kɛra an muso bɛɛ de la muso bɛɛ de ye kelen ye mɔgɔ si ma nisɔndiya ni nin ko in ye vraiment ne kɔni ka welewelemada ye ka se faamaw ma ne ba y'a fɔ cogoya min na i y'a faamuya minnu ye nin ko in kɛ vraiment anw tɛ fɛ ka ko ninnu ye ɲɛ la dɛ ninnu yɛrɛ masa k'u taara ka taa fɔ k'u bɛ delili kɛ n'anw yɛrɛ kun bɔr'o kalama a bɛ dan talen na sabula ka da kun jɔ kan i y'a mɛn i bɛ t'i jɔ dɔ t'a la k'i bɛ delili kɛ a ma k'i ta de la o ni mɛlɛkɛnin fitinin san 14 a ma don ye dɔ ma ye vraiment an bɛ dugawu de kɛ Ala ka muso bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna ma tuguni Ala ka nimaniya di banbagatɔ ba ma a n'a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma donc ne bɛ bɔ kuma la yan vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo mun ma mɔgɔ min natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ k'a jira faamaw la vraiment u ka wuli ka anw dɛmɛ halisa ni bolo fununa dɔrɔn a bɛ d'a tigi kɔrɔ u ka wuli ka anw dɛmɛ halisa ka sécurité basigi kati kɔnɔ yan Mali fan bɛɛ kɔnɔ halisa u b'a la dɛ mais u ka dɔ fara a kan ni dɔ farala kan ni lawale min kelen filɛ nin a tɛna sɔrɔ k'a kɛ bilen tuguni ni dusukun kamikami tɛ fila ye an ta ye kelen nka anw mana dusukun kamikami cogo o cogo an bɛ banbagatɔ ba n'a nɔlaw kɔfɛ
donc o sababu de ye an sigi yan ka tila ka musow fo fɔlɔ yani n ka kuma o kuma fɔ musow tiɲɛ na aw bɛ fo kati musow kuma in an y'a fɔ surɔ de bi jama filɛ surɔ ni bi cɛ o b'a jira ko nin ko in kɛra kati musow kungo ye depuis a kɛ don o b'a jira ka dusukasi tun bɛ kati musow la kabi a kɛ don donc bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye an bɛ dubabu de kɛ ala ka an kisi ni ɲɔgɔn ma mɔgɔ tɛ kisi saya ma mais saya n'a kɛcogo o de ye gɛlɛya ye donc o dusukun kamikami min y'an sigi bi an b'an yɛrɛ fana kimɛ dɔɔni ni latigɛw bɛ na ni kow ye mais minnu y'a kɛ u fana ye muso dɔw de denw ye cɛman ninnu donc an ka segin ka an yɛrɛ kimɛ dɔɔni an minnu ye bangebaga musomanw ye an k'an ka mun de kɛ an ka mara kɛcogoya la duw kɔnɔ walasa dɔ ka bɔ nin n'a ɲɔgɔnna walew la cɛw démissionnera k'u jɔyɔrɔ bila k'a di musow ma donc n'a fɔra ko an musow fana an tɛ ye so sɔgɔma an tɛ ye so tile fɛ an tɛ ye so su fɛ an bɛ mun fɔ k'an denw bɛ cogo di an bɛ se ka dɔ de fɔ min ka di an yɛrɛ ye mais den bɛ cogo min na an bɛ don min na komi bi a dɔnbaga man ca tuguni parce que an yɛrɛw tɛ so ne bɛ se ka min fɔ anw yɛrɛw ye fɔlɔ an ka temps dɔ di an yɛrɛ ma an ka denmisɛnninw kama cɛmani ninnu an b'u jalakiw ko min kɛra a ma bɛn tiɲɛ don u baw taara min kɛ présidente y'a fɔ cogo min na a ma k'an ɲɛna o kuma an b'o bila o yɔrɔ la mais a tɛ komi u fana nisɔndiyalen don dɛ muso si ka laɲini tɛ i den ka nin wale kɛ i ka kunkɔrɔta tɛ minnu y'a kɛ u ka kabila ka kunkɔrɔta tɛ donc mais n'a kɛra a gɛlɛyara de donc n'a gɛlɛyara min kan ka kɛ o de bɛ kɛ o tɛ delili ko ye o la walasa ka an kisi nin n'a ɲɔgɔnna ma k'a yira banbagatɔ ba la ko ni fɛn dɔ ye muso kelen sɔrɔ kati yan a ye kati muso bɛɛ sɔrɔ ni fɛn dɔ ye den kelen sɔrɔ a ye muso bɛɛ den sɔrɔ a ye muso bɛɛ mɔden sɔrɔ o de nana ni wula in na sigi ye ka jiru la ko fɛn min kɛra u kelen tɛ u dusukun kɔni kamikamilen don mais an bɛɛ ta kamikamilen don u nɔfɛ donc u kelen tɛ nka u k'a bila ala ka minɛn kɔnɔ den tɛnɛmuso bɔra k'a fɔ sisan ko foli yɛrɛ ka gɛlɛ den ma janko bɔli donc ni foli ka gɛlɛ den ma kuma tɛ ka taa se nin ma an b'o kɛ ala latigɛ bɛɛ n'i sacogo mais sacogo togoya kɔni gɛlɛyara kati musow ma bi a gɛlɛyara an ma mais se wɛrɛ t'an ye ka damakasi kɛ ka ɲɛsin an ka faamaw ma ni ko kɛra ani min ka kan o ka kɛ an kati musow kɔni sigilen bɛ k'u lajɛ min ni kɛli ka kan an b'a fɛ o ka kɛ ni ye min sɔrɔ bi a ye muso bɛɛ sɔrɔ muso bɛɛ de touchelen don bi n'an ko an bɛ kuma bi an ni ɲaji de don bi an fɛn fɛn sigilen bɛ ɲaji de bɛ bɛɛ ɲɛ la bi o tuma min kɛra a gɛlɛyara nka an b'a di ala ma ala tɛ sunɔgɔ la a ɲɛ b'an bɛɛ la ko min taara ka ni mɛlɛkɛnin sɛgɛrɛ n'an ko an b'a fɔ bi an bɛ si a fɔli la bi an kɔni bɛ min fɔ musow an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma halisa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ den ladamuni na parce que i bɛ den dɔw wolo i kelen t'a lamɔ dɛ i ni jama de bɛ jɛ k'a lamɔ sɔn dɔ bɛ den na sokɔnɔna na a n'a ka kɛnɛma sɔnw tɛ kelen ye o tuma an bɛɛ k'an hakili to fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a kɛ cogoya min na ko caman tun bɛ yen nɔ o tun tɛ kɛ fɔlɔ o sababu bɔra min na olu tun b'u bolo di ɲɔgɔn ma n'i ye waliden ye k'a ye ko kɛ k'a ma ɲa i b'a ci a yɛrɛ tɛ ko a la ka taa fɛn fɔ so kɔnɔ parce que a b'a dɔn min bɛ a ɲɛ nka bi bi in na o bɛɛ bɔra ko la donc ladamu gɛlɛyara ye an ka lajɛ an ka segin an kɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kɛra ɲɔgɔn fɛ ta cogoya min na nin fɔko kelen bi bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an kɛra ɲɔgɔn fɛ cogo min na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn den fana ladamu o cogo kelen na ni ko ye min den sɔrɔ walima n'i ye den ye sira jugu kan kana masa ɲɛda lajɛ i bɛ se ka min k'a la k'a ladamu o k'a la i k'a ladamu o kɔni n b'a fɛ k'a fɔ musow ɲɛna an ka segin an kɔ an ka hakili to an masaw ka o lamɔli kɔrɔ la an k'a lajɛ an k'o ka an bolo lamɔli kura dɔ fana ye bi o bɛ se k'an dɛmɛ an ka lamɔli la
vraiment ni ko muso i ko ni du de fo i sigida fo i jamana fo donc ni ko kele muso kele soro ay be soro amba yira ba makato su mo ko nabi kuna ndu ka suko ka duje ube makar ko min an yere fana bala uno fe de pa do fo bi mo ko sima se ka sunoko kuna funa amba di nyogo machuko amba di nyogo mati mo ko sima se ka sunoko donc obe chuko minani uka blu kuna ka fo ko fe mi usoro anga bla alaka minangono anga bla alaka minangono ka jabi laje anga nyamgo fana ti sunoko law fe no be abi sumaya nga jabi plaka bwala anga na pirese nunu te sunoko la kuyi wa ko te blata ate blata nala sona duna amina sigituni ka kuma were fo min te bitayi o kuma amba nyinu fe ukata ni ala yere ukafu ukata ni ala yere anga bla ala kaminango anga nyogo naje ango ni be mi fo muso anga nyogo ndeme dina mona anga nyogo ndeme dina mona na ma nyogo ndeme dina mona la mochi na peu achiana peu o kuma fe mi boban o di fanga kuna funi di nyogo ma anga nyogo tekemina na nyogo denye kujuku kella anga na masanya dalaje am se ka min kala ngoke ambe muso fo ku barkada ni muso tuma wuli ni koina be ka fara nyogon ka comme kono kulu at me balanena parce que muso ye fembe ni muso te fenfena o femmandi surtout katika ni femi kera demseni fitini santanani ka bonanina donc ambe do ke deni nye alla ka dawro suma alla ka meleke nyman ska kuna afara shimina alla ka saraye arginela alla ka ta ko nymandi anyerema viol mi fleni katikelentere viol be mali famba abe surtout ambe période minano e insécurité mopti ni gawo nunu ni Tombouctou anga nor la quoi viol barka ka boyni non Bamako a barka ka bo kati a barka ka bo do be olu tout à fo parce que viol mo ko be malu na yi quoi ka déclarer parce que musomi ni musomi kera victime viol la mo ba a ke krefe denye quoi a yere be malu ya chama be no utafo utisonga fo parce que ba fo ka be du yere kuma shulidi donc an minu ye muso ye furu muso dembaw ale ni an yere ka muso ya koso parce que an yere de be de bangi donc il faut que solution de kanyina la solution te soro don yoro kelende ka fo ka kera binye ye solution soro la ote fo autorité u fanku demande ambu deme u ka se ka ni koyi u ka ban an sigiyoro la folon ka kila ka ban an ka district kono ka ban Mali la c'est une bataille de longue haleine ate ban ayere mate donc ne yɛrɛ bɛ min fɔ a la kuma kuncɛ ka kuma kuncɛ muso an ka impliquer kosɛbɛ denmisɛnninw ka ladamu na a kɛra cɛ ye o a kɛra muso ye parce que viol filɛ nin ye nɔ a ka gɛlɛn dɛ a conséquence ka bon ni min ma to a la a bɛ se ka bana jugu bila o la surtout n'u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ collectif comme an mɔdennin ta kɛra an mɔden don dɔw den don o ta kɛra cogoya min na collectif u bɛ viol collectif kɛ tuma min na i b'a sɔrɔ u drogelen don sinon mɔgɔ si t'i tu yɛrɛ ma nɔ mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 k'a fɔ k'i bɛ bi muso kelen kan ce n'est pas possible i b'a sɔrɔ u drogelen de don donc anw de kan k'an jija ni phénomène fila drogue o kɔni ɲɔɲɛlen don an fɛ yan cɛ b'o la muso b'o la u bɛ drogue ta u bɛ alcool ta musomaninw yɛrɛ fɛnɛ olu yɛrɛ ta ka dun parce que dɔw bɛ alcool ta k'a bɛ i fari ɲɛ quoi k'a b'i fari ɲɛ u b'o de fɔ k'a b'i fari ɲɛ donc o fléau viol alcool ale ni drogue an k'an cɛsiri a la anw de ni denmisɛnninw ka surun o ka fisa ko o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw b'a kelen bolo dɛ ba ni den de ka surun ka tɛmɛ fa kan parce que anw ka société la fa tɛ n'a bɔra a tɛna fɛn ba doni bɛ muso de kun hali n'i bɛ baara la n'i nana de i ɲɛsin denw ma u ye min kɛ k'u ka école surveiller et puis k'u jɛɲɔgɔnw surveiller ni n'aw ɲɛ b'a la den cɛman na musoman minnu bɛ ko kolon kɛ a y'u ko fɔ fɛn caman bɛ ɲɔ bɛ ɲɛ parce que anw b'an da d'a kan de n t'a fɛ ka n voisin n t'a fɛ ka ko las'a ma n t'a fɛ ka taga n'a ye faamaw bara o tɛ sisan ye dɛ o tɛ sisan ye n'i da d'a kan don la n'a sera i yɛrɛ ma dun i bɛ mun fɔ
ladam tienen do yoro bela. Donc les femmes leaders minnu be ɲɛfɛ muso tɔw parce que bɛɛ tɛ se ka kɛ leader ye quoi dɔw de bɛ yen nɔ olu ye kun ye organisation bɛɛ la donc olu de kan k'i sigi anw bɛɛ k'an sigi ka hakili jagabɔ an bɛ se ka denmisɛnninw ka ko kɛ problème ka solution ɲini a la kɔni ka sensibilisation di ka information di mɔgɔw ma u k'a faamuya peut-être dɔw b'i sigi u b'u da de u t'a faamuya de u m'a faamuya halisa. Nin kɛnɛ in b'a ɲini ni ka mɔgɔ ale ni présidente dynamique an ka nin kɛnɛ in caman ba sigi ka causerie débat kɛ ka mɔgɔw musow k'u hakili éveiller u ka conscience yɛrɛ éveillelen don sisan sinon fɔlɔfɔlɔ la n'i ye kɛnɛ sigi a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan ɲɛ b'a la nɔ yɔrɔ fara yɛrɛ de aw ni ce aw ni baraji aw merci n b'aw bɛɛ fo ala ka su yɛrɛ merci bien. Fengera mena. Voilà. Fengera.